Mbalimao Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Malion, billet dimanche 4 septembre 2022. Malien Tchenamso Demseni Makoroba, bonne nouvelle baby. Ko erebel sema mogo. Kuna shinne kunge video ke. Ngo erebel sema mogo. Ngo ukunga barate dowreye Tombouctou dugu dobe ko ber. O dugu ko sema erebel sema mogo. Ukunga to kataka mogo be do pinasi ko ka jigan kuluni. O de oluni dugu to nyokoche JDB. O jix ko ji sanfela la. Erebel sema mogo. Ou betara poste de contrôle de l'esigi ko azawad sorasu. Ne se ku tungara o video munke kuna shini ku dénoncer président Assimi aye sorasu blaga tagai ayanga gouvernement fou. Mane ne nyuma keranga boanga ke horo nyanga nyuma ya fo. Nyode fana ne mona mamuso de bulu. Wale nyuma don ni moye nyuma ya kebe boy batiki fou. Ça c'est mon éducation. Ne mamuso ne digo de là. Wallahi autorité de transport mo fou. Ayo aramado nyeti chebi Tombouctou. Ko ne se ku tungara video ke kuna shini. Ngo erebelu ube kata bi mo ka. Nugo kube jigan kuluta ka pinashi nta. Kube taka ko commerce ke. Parce que kabo Tombouctou kata gourma raus. Ani kata ganda woron no fengenna. O woroni no nche trafic ube ka worola. Bo kabo Didi ou ka poste de contrôle de ko Didi o Tombouctou kerefe woro ko Didi. Ko erebelu keleme kata postu sigi. Mais bi kona suraso ni irisu taraka taka u kamadro ko doye azawa drapeau bla ko ka Mali drapeau ta. Ama sema mogo ka ni kalabanchi ai. Adobo ere le makole Mali ko le Malien de. Ko le Mali ko la ko te azawa de ko la. Nanga suraso yu kodo ube Mali drapeau bla ube azawa drapeau ta ube bingani wale damne. C'est ça. Anga suraso tara ko tlonga te blede. Irisu ko comme molobali aka damate menati. Ku te fe kuye blé. Ku be ka wara mine mogo la blé. Tombouctou tchagoroba na musogoroba u. Ku tara misiri ko Tombouctou. Ko ka do segu tungara ye. Kone video munke. Ka aye jahanama tasuma de siki erebelu ku. Ko erebelu panikera fambe. Anga surasu ya me. Asimi tlo do segu tungara kumanga na dron. Ou ya surasu bla katakai. Je salue la transition. Wallahi. Nyo le fo bela jelengena. Ni mun kera domi ne bo nyuma fo de. Ni mun may fona ne bo fo. O de horonya yi. O ye ne ka éducation di. Ka fo video mani benyana. Ne se ku tungara ni degumbe horomina ne bo fo solution de ka so. Maintenant tugura mogo ko sagaya la ka fo ka tegere ba fo ko tout est bien. Ni horomo may ango ira o ka corriger anga passer. O de jamana joyi. Mais ma fo enfana bonyana anande unamo. Mesigaka anande unamo. Mesigaka anande unamo. Katugu mogo ko saga. O éducation o te éducation nyuma ere. Bi Tombouctou ko de boraka do segu tungara yi. Ko de bi ne segu tungara dado na kuma ina. Ko erebelu do restaurant jugo e marfa blaka taka. Irisiu ani Mali surasu u tagara Tombouctou ber Tombouctou dugu do ko ber u tara erebelu yoro ka taka u irisiu kungolo bonatro ye marfa ado ye marfa blaka boliga do jila ado yu nase ji era la kon ado yi nase iba foko tebeni u be bolibola posu fla be saba de be sisa posu fla de be sisa mais ko lu tese mogoma oh u ko se ku tungara Tombouctou ka ene wole bi kanefo Tombouctou dugu me ko ber a chagorobaw a musogorobaw u yene wole kanefo ko vraiment ko ne se ku tungara wuli ka jomin ke kaye noye ko lu be degun kono depuis ibeka clé depuis ibeka be président la fo ka ibeka ka fanga ban kanani Assimi ko wallahi ko lu be jahanama tasuma de kono ko ne boli mun kera o dongo dron ka video ke ko Mali surasu tara ayoro la ko kata erebelu genga boy ni erebelu nunu comment on appelle là ni voilà je suis très content maintenant ni erebelu flene ambe ka terroriste keleli munke erebelu ko kolu te terroriste kele de erebelu nko kolu olubu bolo fla courage de kolu te terroriste kele Mali surasu ani groupe armé munu be ka baraka o ye Gatsia di no ye gamunga mogo yi
Gamouka Chiamro, Gatsia, groupe Imigad et Alliés. Groupe autodéfense des immigrants et alliés. Oui, Gatsiaï. MSA, Mouvement Sali de l'Azawad. Oui, Moussa Aksharatoumane, allez be CNT là. Au groupement Flau, Anouka Allié. Olini Mali Sourassou, Ani Irissou, Olini ka Djeka Terrousou, Kele Mali Noir Labi. Armée Maliani, au Wulila, Ani Irissou ka Sourassou, Wulila kata Tombouctou. Erebele Mounoumbe kata Bimoro, kono Dji Sanfela là. Dji Ntoka de Ko Didi, Dji, Dougou Ntoka de Ko Didi, Aniber, voilà, Didi Aniber. Oube trafic d'influence ke, oube manamana ko sougube kei. Mais depuis ça, vous tournez de boire ka vidéo ke, anga autorité moro wula ka kota nou boulot fly. Ou ko ni yolu san shegin de san wolon vla oube jahanama tasuma kono. Ko ala ni sebu tournera ki sababu. Ne o muga na ne fo, ou ka asimi fo. Ne ta ye kuma drondi. Ne sebu tournera be kuma. Mais ni aye, aye hera sorobi, aye asimi fo. Aye présent asimi fo. Présent te fly, présent ye keleni. Aye ne fo ye chien, mais aye asimi fo. Parce que ne sebu tournera bora ka kuma. Asimi ya me. Asimi Sourassou Blaka Taray. Donc, ne me mourons faux, ou yanga présent de ou ye Asimi de. Vraiment, Asimi, merci beaucoup. Temoktou ka ko koube ka lafia sorobi. Elebenu bora ka communiquer ke ki tchaka bala ko lute fona. Elebenu ko ko mouro de ka drapeau ta. Ok, aw de ko ka aw ye azawadi oni. Na ko kate Mali drapeau fait. Mouro do ka drapeau ta psa ke français ben ko fait. Elebenu ye communiquer ke ko tienta ko lute de. Ah, aw de ka mouro ye la. Non seulement Erebelu nous ba kutanga armée malienne de ko kata terrorisou kele. Deuxièmement aussi, o Erebelu kele o lube kata jahanama tasuma sigi an balma ku Tombouctou. No lu ko kube kulunta, pinashita, kube teko ka commerce ou ke. Parce que ou ka dugu ji de bani dugu to ni nyonche. Iba do kulun de kono, ou ba fama ko pinashi. Ibi ka jagofen bla kulun de kono. Sema mogo de fana mogo ou ka Sourassou do de be, o lube ka mogo toroji sans fait. C'est où tu m'as kuma moufo. Alhamdoulilah, Asimi Moro l'a déplacé vite fait. N'a vidéo que de mo don souffle baisse, Mali Sourassou Tagaraï. Kou begenga boy. Ou ka poste le contrôle total de manama drondi. Donc, ambe autorité de transition fou. Nama ngini présent Asimi fait. Quel est le confort la ou timina sa? Ambe oro mina ko bi. Présent Asimi ka fere kanga do Kidali. Ama ngini présent Asimi fait. Aka moyen sougube ke armée malienne ka do Kidali. Ani Burkina Kadi, ani Ladjine Kadi, alhamdoulilah, Alassane Ouattara ni Asimbe ka jogo famabi. Anya nouvelle terima do fana soro. Comme ministre Moroko Koluka Sourassou attaquera Gawoni Kidali di Noronche. Ministre Moro yo communiqué bla. Koluka Sourassou attaquera Kabo Gao Kata Kidal. Ministre Moro yo communiqué bla 600. Anyo information soro. Donc anya fo anga autorité Moro nyana. Ame kokola nama Kidali le mine ka kantaye. Wala matla kelela alibi. Erebelu nous me confla djegaya de la. Nous y Mali Sourassou y ko force boula. Ou ka poste de contrôle. Ou be ala mine ka azawad drapeau bla ou be Mali drapeau ta. Ou be tegera fanga Sourassou ku. Nanga Sourassou yu kodo ou be azawad drapeau ta. Ou te kalabanchi ya. Ou be kone ke Tombouctou. Tombouctou ka ko ka fa silingena. Ko Mali Sourassou kana fa Tombouctou ma de ber. Tombouctou dugu flabe. Ko ber ani Didi. Ber ani Didi. Kouka fere sougube ke Mali Sourassou ukata Mali Sourassou ka kando sigiye. Ko ber dugu mogo ko Mali Sourassou kata kando sigiye. Ber ani Didi. Ko parce que oluka dugu ola korle meni jidi. Bon ni ko kibe kurunta ko ka déplacement ke sema mogo be bingani wole drone la. Sema Sourassou nunu ou te fo ila narcotrafic ko ou te fo ila drogue fere ko Mali nord la. Ou te faut il a ka bi musoka, ou te faut il a vagabondage ko, c'est des vrais bandits armés. Donc amba faut Asimi ngina be koko la ka Kidali ke Mali tay. Drapeau flatse ka kanga dugu konana, c'est pas possible. Drapeau ka ke kelenge, amba faut président Asimi ngina. Asimi ki kolosi avec a teria kura mi ke 600. Anya bonne nouvelle de France ko Premier ministre Choguel va très bien. Ko Choguel le livre kala unda mine a lafia lembado, a wasalembado. Anga Premier ministre Kouramban kuna, ango supporter, anga décourager, moga mounoute transition fait, moga mounoute Asimi fait, ol debe kana Premier ministre Kouraï, ko commentaire ke, o kaini Choguel ye, o ye baragala de ye. Anna o befo anga Premier ministre fait koui. Anna o koulela ka bouni befo,
billahi ambe premier ministre Kouray ambe Ablaye Maïga colonel Ablaye Maïga merci beaucoup tu es un vrai premier ministre ambi ko chini pion mo chite an transition bla nyokona ambu beko awambu be supporter mais ni mun kera domina manyane bo boko fode ani san prembe jigine bo fo mais bi ni son jalendo nwasalendo vraiment Tombouctou ka chekoroba ni musorba yengole bi ube kashila ko se kutungara ki an bo jahanama tasuma di kono ngone tede ngai asimi fu neta yo kuma drone nete foyi nete nekelenda bedon an ne afone asimi make donc na be mo folo mu fo asimi fu donc oro koson nguka asimi fu se kutungara te président e kelende otoko ko maréchal asimi ou ka asimi fu malion mena fendo kala anga aklito ola anye information do fana sorotuguni voilà ko Sema Moyo communiqué avec la coordination MAA Sema de Tombouctou s'injure contre cette information tendancieuse. Rappelle que sur axe Tombouctou-Raouz, il y avait auparavant 4 postes de la Sema. Beregounou, Agachar, Erentrejef, Didi. Aujourd'hui, seul le poste de sécurité de Didi est opérationnel. Et d'ailleurs, n'oppose aucune contrainte au trafic des commerçants et transporteurs. Au demeurant, il existe d'autres postes autres que ces cités de la SEMA. Se donne le droit de s'opposer et d'utiliser tous les moyens, y compris la force, pour les déguerpir de sa zone. Et elle va communiquer que, comme nous mettons à Bimoka, Koluga Morote, ko Azawa drapeau de Bouboulou. Koluga Morote, elle va nous ko. Koluga Morote ka Bimoka. Ah, aka drapeau de Beka Yuboulou. Si c'est un bébé qui est réuni, parce que il est sous non. Il est sous ko mo mbaka kedro ko ou ko elu ira rapidement. Donc elle va communiquer que ni ame abona sigira kandi afo aw de bora dien bengena ka foko aw we Azawa ko la. Na ko kabe nan drapeau fly. Oh, criminel ou betaka drapeau takata ko do kenai. De toutes les façons, c'est moi son manga koro. Donc c'est pas mo ko luga mo tede. Olu fa o seben ko da rola. Donc si ça malien amena munde ira awla san non. Ko anga président Assimi ani dami ba ku ye nyogon famia. Ama foko bravo. Si ça mena Modibo Keita ka vocal do kala aw ni ambe je kula je nyogon fe. Anga président Modibo Keita ka vocal anga nyoro la me. Donc kera sababu ye ka hakili mi ngira frapi na no e socialisme kabo sabati. Otuma ka don mbalmao. Jamani nyana ni Afrique nyana ayo kuma bafo amba don fana ana seka barake ka sababu ka bana adam no dum na ko na black pila. Ama bien sur aula. Aha. Otuma halibi amba gini awfen. Auto meche min ke akado farokan. Voilà, Modibo Keita. Teke nyana ni dongele ni fari faga manila. Ngoteke nyana ko dongele itu sukatnye. Nga minka gela minka jugu. Ni fari faga nanina. Ni sutnye nanina. Nga ni miri kalikana. Ni miri kalaidula. Ika kalenganga ni laidu. Obeke sababu ye. Kadu sukura doila. Voilà. Mimba to sutnye mintina na o sutnye belatunu. Mimba to fari faga mintina na o fari faga belatunu. No te kan ka don hadamade mana 20 fet la. Hadamade te ka baralu. Fuika fie ni sorala. Nga ni ye fie tako da kerefe. Ani afenyuma ni otako da kerefe. Ni fenyuma chara ni fenjugui. Ikan ka don ika bara nyina. Nga ni fenjugu chara ni fenyuma ni. Ikan ka don ma ika bara manyi. Voilà. Na ada alai mo da Beni sondo beni jogodu. Modibo Keita ko horonyala. Oro ko songa ma ngode ka education ni video man chamanta tekilingi. C'est-à-dire non seulement ne mona mamso bulu, oye ni kuma fona. Modibo Keita ko muyato Assimi ko kadi sebu tungara yi. Assimi ka nyuma ka chana ka jugumanyi. Nebe ka Assimi sauver. Al ne Assimi critiquer, c'est pour que ka sauver di. Modibo Keita o de fode. Aye Modibo Keita ka kuma kana me anga Mali président folo. Mu nyoro ma deli ka ke Mali la anga nyoro la me. Voilà. Ni je fana tigira ibe mo do sura munu lenembe munu do fana be munu fana matle. Voilà. Otma mo tika barake ka da mo jugu kan. Voilà. Mo tika barake ki nyamba da ton jugu ton den jugu kan. Voilà. Mo tika barake ka inyechi ma minu nye flanga foye ga nu ka flanga foya nu ba dogo
ka fo be jela ube tonfe ka soro dugu jukro uba ini ka fiese doma utma ambo fawye awa okato ahakilla wala aw de be dugu kono wala aw de brigade de vigilance ye akonyuma na ko jugu aw de buye wala akumanyuma na kuma jugu aw de bulame amanyuma na ma jugu aw de buye wala utma na be wale fan feke akaka wale ke ka da ma nyuma kan wala na be kuma fan fofo aka kuma fo ka da ma nyuma kan aka na so abada kara kuma da ma jugu kan ka wale uke ka nyama da ma jugu ka wale ufe wala o de ko so maina ay kalika nke minge ukongani kuma da mado no fawiye otma kartu munu tundira korole brigade de vigilance uma o kartu te fenye tu kartu kura munu ndira o de kanyi otma kanka don brigade u ni amba po demse nyuma nka bo demse nyuma demse munu tlenembe toma demse munu tlenembe malima demse munu tlenembe anga socialisme wala demse munu tlenembe farafinaka kisima wala demse munu tlenembe farafinaka kungratama na foraku demse nka bo amba don a demse foro beke jonye au brigadier de vigilance wala Modibo Keita kelenga fangata brigadier de vigilance abina fo M5 nyogonasi odo koso Modibo Keita nale ay barake naka force de changement di brigadier mu toka be ka for obina fo yere wolo nyogonasi ani M5 nyogonasi olu groupement de Modibo Keita kunka aka fembe kungo jenou de olo koso nga simi maka barake ni force de changement anga kuma to la me ne Modibo Keita di otma kanka don wala ma menu nye sufeta malawiye wala flanga fo akote ka jawluye wallahi ma menu be yijukoro barake wala akote ka jawluye wala otma uluka neniu wala uluka kuma jugu aka no loje wala aw ya yere di faso ma kabe faso kuma bo wallahi abo de loje wallahi otma mbi fana fa ye ko faroka akan ka don bureau politique ni gouvernement ulu ba ko koro wallahi asimene be ulula wallahi bata anteson ma munu sona ku kas no dabla wallahi fudu mandi kas no bo wallahi kajo sankoro wallahi kajo fiena wallahi kajo nenena wakati mi moto bes no ni mo betro halibi ka foki buru la kosi wala abeje ama utma ko tilu ute ton fe wala ute jamani fe ute fratina fe abana amse ka ulu jate ton juguye utma ambe min fwaye ka ukele awma aka nanne ni loje aka na ko foli loje aw ya ya de façon ma ka fe façon kuma bo utma ka ta ka bara fe ay sram indale aka tu usrafe wala sram bana ke sababu ye kamali kisi ka farafina kisi abana wala kuma be fle Modibo Keita ndefo M5 be chugo mani yere wolo be chugo mine ne Modibo Keita ka discours di e baro ma fo malembe ngena mo ko éducation ite éducation be soro famille dorona il faut souvent be to archive kala ka jatimina ke ko ni yere jogo compare nyogona quoi wallahi anandewna mo mesigaka wallahi anandewna mo na mandewna mo malikurate sega gare mo fa bela jenale ne kuma mu fonga bi video la nya bela jele fo nyana anandewna mara anga deun dige janfa gara do adama de disukuna mo ni janfa bi disukuna iteke al ni kranya mo atela ban mo ni ite mo wali nyuman don ika kushite la ban ala kana nta kuyi ala kana simita kuyi ala kana mali nyamugo shita kuyi ala kan to nyogonyi memunya fa simingena wali nyuman don anika I aklito e fena adam fe sababu bala jaratige fe sababu la adam adengara ngina sababu ko nyingi na sababu ko doro ila banchoko be juguya asimi ala kana utakui nedra nega ne conseil di ay baraka ni denyuma uni ay baraka ni faso denyuma uni aka na baraka ni faso denjugu yi wallahi mo jugu Modibo Keita bora ya kuma be fo 600
Ne ben discours ne la men nous ne ben c'est-à-dire moi j'ai grandi avec ces genres de discours. Ne de men ancien moko de quoi. C'est-à-dire que ne ben fin ne la men quoi. Sinon najini de munu be réseau sans faire là nous ben nous na ne to lu la men. Non, au lieu imagine ba wakati de o dene o do lu quoi. Ba ndu flene ancien on be sage kuma de fort quoi. Et puis entre deux manamana ko nous konona quoi. Nous on parle que le pays. Ame munya fodoro ala ka kili nyuma ndambela jelema. Anga clique kili anga Mali blanc sukuna. Anga mokoko bala. C'est le Mali qui compte à Kambe.